Anga foli ni wali ɲuman dɔ bɛ ka ɲɛsi aw ma jamana kɔnɔ ani jamana kɔkan ni kuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don k'aw ɲɛmada jabaraniw fɛ walasa faamuya bɛ sɔrɔ aw fɛ. TV Cherifla bamanankan kunnafoni na walawalali bɛna k'aw ye minnu na Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni a kuma selen ye. Maa minnu bɛ deli ka garisɛgɛ APJ ka dɔnta kawuriya kalanw na u k'u ka jɛkulu ma ko Conseil des anciens volontaires et stagiaires de l'APJ. Olu ye kunnafoni kɛnɛ dɔ bila sen kan ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 4 Carrefour des Jeunes kɔnɔ. Kunnafoni kɛnɛ in senfɛ u y'a ɲini jamana ma ɲɛmaw fɛ k'a fɔ dɛmɛ min bolo bɔlen bɛ ka ɲɛsi denmisɛnw dɛmɛli ma n'a bɛ wele ko taxe emploi jeune k'a ka kɛ dɛmɛ de ye mun bɛ to senna nka yɛlɛma wɛrɛw kana don a la. Abdul Karim Sako ni Ibrahima Kulubali u ye mun sɔrɔ ka bɔ yen an ka jɛ ka ɲɛma dɔw fɛ. Agence nationale pour l'emploi des jeunes APJ a stagiaire kɔrɔw ka fara ɲɔgɔn kan kulu n'o ye Conseil des anciens volontaires et stagiaires de l'APJ u ye kunnafoni kɛnɛ dɔ sigi min n'a ye tali kɛ fɛn kan u b'a fɔ min ma taxe emploi jeune u ka kumaw na ɲɛmɔgɔ y'a jira k'a fɔ o taxe kofɔlen ye n'o ye taxe emploi jeune ye k'u b'a supprimer n'o ye k'a bɔ yen pewu. Conseil des anciens volontaires et stagiaires de l'APJ u y'a jira k'a fɔ u ka nin kunnafoni kɛnɛ kan kɔni nin taxe in supprimer la k'a bɔ yen k'o bɛna kɛ gɛlɛyaba ye denmisɛnninw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ma minnu tilala kalan na n'u bɛ baara ɲini na jamana ɲɛtaa baaraw sabatibaliya k'a sababu belebele dɔ ye lakanabaliya ani baaratanya ye denmisɛnninw ye ko ni nin taxe in tora ka supprimer ko nin bɛna dɔ fara o gɛlɛyaw kan. APJ ka stagiaire kɔrɔw olu ka fara ɲɔgɔn kan kulu olu ye kunnafoni welelaw lasigi ka se ka nin kunnafoni da u tulo kan ne k'a jira k'a fɔ u ma jɛ ni taxe in supprimeli ye fiyewu. An bɛ APJ tɔgɔ la n'o ye structure ye min bɛ denmisɛnninw ka baarako denmisɛnninw kalan baara la. APJ kɔnɔna la mɔgɔ caman bɛ u t'a dɔn baara sigiyɔrɔma boloda caman de bɛ APJ kɔnɔ fo ka se 20 ma. Anw ye jateminɛ kɛ mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ stage la n'o ye minnu bɛ ta ka to bila baara kalan na service la an dɔgɔninw b'a la an n'u caman kumana an n'u ka président kumana président yɛrɛ na k'a fɔ gɛlɛya caman b'u kan hali u ka sarakow la wari min bɛ d'u ma ka kɛ essence wari o la anw n'a gɛrɛla an kumana an y'a ɲininka effectivement a ye fɛn dɔw fɔ an ye fɛn mun y'a to anw yɛrɛ wulila k'a ɲɛɲini anw yɛrɛ ye effectivement an y'a ye k'a fɔ gɛlɛya bɛ structure kan structure n'o y'an yɛrɛ ka structure ye o ni gɛlɛya bɛ yen an dɔgɔninw de bɛ baara kɔ an dɔgɔninw de bɛ so kɔnɔ olu de kan ka taa baara kalan na olu bɛ gɛlɛya sɔrɔ an wulila komi an ye kɔrɔw ye ka kunnafonidilaw wele gɛlɛya minnu bɛ yen nin baarayɔrɔ in kan bi ka na o ɲɛfɔ u ye wari min dir'u ma salon na sini o kɔta ka tila ka na ye ko min bɛ ka d'u ma ɲinan o ka dɔgɔ kojugu bon n'anw sigira k'o lajɛ o bɛna ni gɛlɛya ye an bɛɛ lajɛlen ma o ye anw sekun ye bi don nataw la hakili la bɛrɛ tɛnɛn don an bɛna bɔ an bɛ tagama boloda an bɛ taa APJ yɛrɛ la an bɛ taa ministère la an bɛ se Bamakɔ dugutigilakaw ma an bɛ se diinɛ ɲɛmɔgɔw ma an bɛ se hali premier ministre ma an bɛ se députés ma assemblée kɔnɔna la k'a ɲɛfɔ u ye degun min bɛ nin baarakɛyɔrɔ kan n'u se ye min ye ka anw denmisɛnninw dɛmɛ an ka baarako la jamana masakɛ yɛrɛ y'a fɔ ko a ka nin san 5 in ko nin ye denmisɛnninw ka san 5 ye. Ni kunnafoni kɛnɛ kelen ka yen nɔ Conseil des anciens volontaires stagiaires de l'APJ u y'a jira k'a fɔ a bɛ san dama dama bɔ bi kasabi min n'o bɛ ta ka ɲɛsin APJ ma a ka se ka fonctionner n'o y'a nafolo ko ye ko o nafolo san o san dɔ de bɛ ka bɔ a la ko nafolo min kun kan ka don a baara da fɛ san 2020 k'o kun bɛ taga miliyari 9 ɲɔgɔnna na k'an bɛ don min na ye ko bi k'o taara jɔ miliyari 4 na k'o b'a jira k'a fɔ a nafolo dita jamana fɛ a ka dɔgɔ a tɛ se ka kɛ sababu ye denmisɛnninw ka baara sɔrɔ ko jamana ɲɛmaa dun y'a jira k'a fɔ a ka nin mandat in a b'a kɛrɛnkɛrɛn denmisɛnninw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ma baarako gɛlɛya kɛlɛli kama k'o ye kuma ye u tɛ se ka min faamuya. Kuɲakari ka denw ye tɔn min bila sen kan Kuɲakari dugu ka ɲɛta ni a ka yiriwa sabatili kama kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bolofara min bɛ an ka jamana kɔnɔ Ndamo Jɔ Bugu a tɔn bilali sen kan ka na se bi ma a ye san 3 sɔrɔ o de kadira kɔnɔ a tɔnden ni kanubaw u farala ɲɔgɔn kan ka bɛn ni karidonya in ye janvier kalo tile 5 sirakɔrɔ megetana ka se ka hakilina falen kɛ tɔn in sera ka baaraba minnu kɛ Kuɲakari dugu kɔnɔ an'u kan ka baarakura minnu boloda ka bɛn ni san nataw ye. Mamadu Ben Sherifu Sumano ni a ka jatala Baba Keta u ye mun sɔrɔ ka bɔ yen an ka jɛ k'a ɲɛmadon fɛ. Nin jɛkulu min bɛ wele Ndam Jɔnbugu a sigira sen kan walasa Kuɲakari dugu bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na k'a daminɛ a sigidon sen kan ka na bila bi la jɛkulu in ye baara caman de kɛ kɛnɛyako nasiraw kan kalanko fo ka taa bila baara wɛrɛw la Mali ka section ka nin san kunbɛn ɲɔgɔn kunbɛn in kun de walasa ka jateminɛw kɛ baara minnu kan ka kɛ Kuɲakari dugu kɔnɔ baara minnu kɛra k'olu ɲɛfɔ ani minnu fana kan ka kɛ don nataw la. Association in tɔgɔ yɛrɛ de ko Ndam Jɔnbugu
enam jomugo bi kay marala ni ko enam jomugo mo wati nga ko toñu me te ka sawu ke dugu dewnde yu jo kulute sigi fuga dugu katanye odo ambe dowde ke halbi ambe do ke balmo bega do kanya alaga o sigi intanye ka sawu ke bi ni bay sigi ka fo gouvernement kan nandeme ote dugu tanye ibe doke yere gouvernement fana mena ideme anga ton yere sigi kun yere belba ode anga dugu tanyeli asugu kun yere ode nanya anga dugu na odlan anga dugu dlan ka anga jamana dlan ayere nyabala bi anga jamana bi yorom nabi amako be jamana ko dunga ben nyogom ne la halbi anga nyogom ne anga baraw ke an yere ne baram ga dugu yaki yere di don bañen ko yara dombe yoro jien fonfan ko ka nyogom ne endam jombugu nyamaw ka fola wala sa kunyakari dugudo nga se ka to lafia la kunyakari konna la olu willa ku jo ka bara chama de boloda ka se ku ka dugu bo nola bara minun kara donc san kono dantigel be kola bara minun toro ka ke dantigel be kola anga ga mike difficulté minun banka akara santé yo kenya yoro akara école yoro akara jiko yoro gela fen banka abeka sababu bebe bo kalama parce que nan ma minke o teke donc ñogon kun a famba yodi ne ka bara emiye ni nan sera ka bara minke kanto vice président yala o école so barali solo o min kalfana o kenya so matrafalier parce que centre de santé fana kere ani santi akachani abeni ka kachani santaye ma irala ka fo jama te kasse kosobe kun jumana ku ta don donc on a étude double 5 pour que cadon commune bala donc a kunu kon dona alhamdulillah koni benkara ko kan mo ko masara kata ni nan tat ni ko soyi ko sebe an sera konya kari fengo fenna be konya kari bi kata école ma kase suguma kase santé ma kase mairie ma ande a bele jelinjo association ndam jombugo anye nyoko mina ben am ben don ko sebe mbe alla deli fana ni malion bele jeli yeni akili soro ante gele soro malila janko mogo bafuka o ka droit revendiquer ankoni ambe alla tan gouvernement koni anya yere deme anyi gouvernement place ta anka dugula section en jumbu konya kari 15000 habitants nyode fouye ngonan sigira nam ben konya kari kan dembele jelen kab keme nani nyini abe ben 30 millions est ce que ante seka 30 millions ke yoro dola mumba anka dugu sofi o koroye ambe alla tan anka chayala ani anka benina ambe alla deli malien be yoro dans toutes les 15 régions nous bele jelen yo nyoko hakili soro geliati se malila bi munkera bele jeli baka yoro dila kanya anka hakilu bebe to nyon ambela to no mbawtanu amalo dona ga fo endam jombugu abe mali fambela jeli kono turumna abe jien fambe kono otugu akelina Tumingoro bugu abe sigida sabana fe oluka duguma kalanso mimbe odikra kene mi CFE projet doka barawo nunduna nuko a projet ma ko classe numérique no bina ke sababu ye ka se ka demisenu nga dontaw kaburera suwahana ko naswahana machine nasiraw fe haklina nyumando mu sera ka bla singa sigida sabana mairie ani sanfɛ kalanso mbe nuko amako Institut africain de management oluka bulodi nyogoma kadra kono kafune bachili alibina wala likanye ni bara bolodale mi ni alla nyini ka se ka bikle subahana manshiun bla bamako sigida sabana ekoli soba ka boloka wala sa kalandiun ka donu bi se ka kanguru ya chuga mununa ka nyeshin bikle subahana manshiun ma ni o informatiki nyeda kura bi se ka di kalanko yere ma chugumi ni numeriki ni demsenu ka kalanko nyuma latigeli anu ka famnyali teliyali o de siratigela ekoli soba be bamako sigida sabana kono subahana manshin so do bi na labe o kalanso kelengelen kono ka bla kalandin karamogo ani kalandenw ka boloka mimi ke sababu ye nyinini baraw kalan na sira fɛ o bi se ka nɔgɔya cogo min an bɛ ko min kunna bi ke kura ɲɛfɔli kɛra ne ye fɛn ye min bɛna denmisɛnninw sɔn hakili ka dɔ fara u ka dɔnniya kan ka u lasabati nin y'o baara dɔ ye o hukumu kɔnɔna la minnu ye nin hakilina sɔrɔ hakilina ɲuman an b'u fo k'u waleɲuman dɔn awa an b'a ɲini fana ala k'a ko sabati ala ka fɛn bɔ a kɔnɔ an sigilen tɛ ni min ye o ye ne ka bisimilalikan ye k'a ɲɛsin cɛ ni muso ma mɔgɔ mɔgɔ y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka se yan
aw bɛɛ ni ce aw ni baraji an n'an bɛ kun Tɔngɔrɔbugu tɔgɔ la an b'aw bɛɛ bisimila Ala ka nin kɛ caman ye Ala ka caman fara a kan baarabolodalen hakilina bɔra Bamako sigida sabana ɲɛmayaso de la u ni u dɛmɛbaga jɛkulu Institut Français de Management ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔ baara in dangɛnɛmayali bi ɲɛsin Bamako sigida sabana ekɔliso 80 hakɛya ma ekɔliso minnu kɔnɔ kalandenw hakɛya bi t'u jɔ fo ekɔliden ba 30 n'a kunkan fɛnna an jateminɛ kɛ sisan wagati ka gɛlɛn u ni wagati yɛrɛ jateminɛ I b'a ye an ma informatique minɛnw b'an bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'a ye misali ta dɔrɔn telefɔni kan telefɔni jɔyɔrɔ ka bon bi kosɛbɛ an bolo an t'a dɔn jɔyɔrɔba tɛ telefɔni na fo ni telefɔni tiɲɛna tuma ou ni telefɔni yɛrɛ de ka sɔnni I b'i yɛrɛ ɲininka tuma bɛɛ ko mun de b'a la donc telefɔni fana ani fɛn caman de bɛ wele nanzarakan na ko outil informatique donc o outil informatique ninnu an b'a lajɛ sisan nana ye cogo di kilasi kɔnɔ n'a bɛ se ka denmisɛnnin nafa an bɛ diɲɛ mun kɔnɔ sisan nin bɛ fan bɛɛ de ou fan bɛɛ bɛ k'a lajɛ k'a bolo da nin kan an ka denmisɛnninw mɔw ka kan donc an man ka to u ka to kɔfɛ o la donc o de kama tilegan in na ni ye a ye jama mun yɛrɛ bɔra ka na nin kama hali bi nin b'a jira an ka denmisɛnninw ka ɲɛtaga a ka d'u ye hali bi Ala k'o sinsin Mali ye soba de ye Bamako ye soba ye commune 3 ye soba ye donc du kɔnɔ bɛɛ ni jɔyɔrɔ de don an ka commune an kɔni hakili ye min ye commune nin bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bɛɛ lajɛlen b'a fɔ ko commune ye commune Bamako capitale ye capitaliya o tɛ sɔrɔ ten dɛ capitaliya bɛ sɔrɔ di baara de ye an y'a sɔrɔ an fɔra minnu kɔ olu ye baara min kɛ an ka kan k'a yɛlɛ olu t'a san n b'a dɔn commune fana kɔnɔ mɔgɔw bɛ commune fana kɔnɔ minnu ŋaniya ye ka an dɛmɛ ka baara ye k'a sinsin ka commune la tagaɲa ka commune kɛ commune moderne o mɔgɔw bɛ jama in na yan an ye baara dɔ kɛ n'o ye balontan ye an y'o kɛ commune tɔgɔ la a mɔgɔ bɛ yan a ye tɛgɛrɛ fu fana ye ne dalen b'a la k'a fɔ Ala ye min k'a ye an ka kan Ala barikada commune 3 kɔnɔ hali sini maaw de b'a kɔnɔ minnu n'u bɛ jamana ka ɲɛtaga fɛ donc an k'an jija an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an k'o baara kɛ aw denmisɛnninw bɛɛ de welelen don dɛ aw bɛɛ de sen b'a la aw kana fɔ ko monsieur ye karisa wele k'o kelen de don o kelen tɛ dɛ fɛn in nana aw bɛɛ de kama baara bɛna kɛ cogo min an bɛna kɔfɛ k'o fɛɛrɛw tigɛ walasa maa caman bɛ se ka nafa sɔrɔ a ko la nin baara bolodalen ta ko fɔlɔ n'u ko a ma ko phase 1 a musakaw bɛɛ lajɛlen mina bɔ Bamako sigida sabanan ɲɛmayaso de kun baara ta ko fɔlɔ phase 2 o musakako bi ta dɛmɛbaga jɛkulu ka dɛmɛ kɔnɔ baara bolodalen nundoni kɛnɛ kun cɛra ni munumunu salo ye classe numérique dɔ kɔnɔ Directeur général adjoint de la police ani contrôleur général de police n'o ye Musa Bubakar Mariko ye ale mun ka hamina ko ye bibina ka se ka jamanadenw o ni anu o bolominɛw lakana ka bɛn ni o laɲini de a ye taama kɛ ka bɛn ni san yɛlɛma ye n'o bɛnna araba ma desanburu kalo tile 31 san 2019 ka taama ka taa Kuremalikaw fɛ walasa ka se ka taa lakanako jateminɛ olu fɛ ka bɛn ni san yɛlɛma ye baara tagama in yɛrɛ bɛ don laɲini min kɔnɔ o de ka se ka an ka lakana tigilamɔgɔw k'u gɛrɛ jamanadenw na ni bibi na an ka jamanadenw u magoba bɛ o la Basina Suntara an ka jɛ ka ɲɛmada ale ka sɔrɔlenw fɛ finitigiw gɛrɛli sigidalamɔgɔw la o ye minisiri min ka baara ɲɛsinen bɛ lakana ma jamana kɔnɔ a ka laɲini belebele dɔ ye walasa ka o laɲini sigi sen kan polisi ɲɛma dankan ni o ye contrôleur général de police Musa Bubakar Mariko ye ale ye wulikajɔ kɛ ka bɛn ni arabadon ye desanburu kalo tile 31 san 2019 Mali ani Laginɛ Konakiri dancɛ la Kuremale dugu kɔnɔ polisi ɲɛma dankan contrôleur général de police Musa Bubakar Mariko a ka ɲɛma ka yamaruya kɔfɛ a n'a ka cɛdenw kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ polisi kulu min ma ko brigade spéciale d'intervention o wulila
Bamako nege kanɲɛ 21 21 k'u kunda Mali ani Laginɛ dancɛ la Kure Mali dugu kan walasa ka se ka san 2020 dugujɛ ye. U selen Kure Mali dugu kɔnɔ polisi ɲɛmaa dankan contrôleur général de police Musa Bouakar Mariko a ye a ka nisɔndiya ani a ka farifoni jira sigidalamɔgɔw la san 2020 tɔ tolen ye sanga damadɔ ye. Polisi ɲɛmaa dankan contrôleur général de police Musa Bouakar Mariko a kɛra nisɔndiya ye sigidalamɔgɔw fo ka taa se finitigilaka minnu bɛ nin yɔrɔ ninnu na i n'a fɔ gendarme douane fo ka taa se sapeur pompier ma. U bɛɛ lajɛlen ye ka nisɔndiya yira ka kɛɲɛ ni polisi ɲɛmaa dankan ka nali ye Kure Mali kɔnɔ. Polisi ɲɛmaa dankan contrôleur général de police Musa Bouakar Mariko a ye dantigɛli kɛ a ka cɛdenw ɲɛna ka se sigidalamɔgɔw ma k'a jira k'a fɔ Mali bɛ yɔrɔ min na bi a mago bɛ maliden bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ an'u ka bilasirali la walasa basigi ka sabati jamana kɔnɔ. Kure Mali chef de poste lieutenant de police Mamadou Cherif Traoré a y'a jira k'a fɔ ko nin kɛra nisɔndiya ani wasa ye Kure Mali sugantilen k'a kɛ polisi ɲɛmaa dankan ka sanyɛlɛma yɔrɔ ye. Finitigi bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye kelen. Narela brigade territoriale gendarme fana y'a jira k'a fɔ ko nin kɛra nisɔndiya ani farifoni y'u ma bari Mali mako bɛ ɲɛmaw ka bilasiralikan na. Adjudant chef Ibrahima Ouattara Narela brigade tɔgɔ la ale kɔni ye bonyamasegi kɛ k'a ɲɛsin polisi ɲɛmaa dankan ma. Olu nisɔndiyara fo k'a dama tɛmɛ k'a sabu kɛ polisi ɲɛmaa dankan ka nali ye Kure Mali sanyɛlɛma la. A ka bonyamasegi kuma ni waleɲumandɔn kumaw kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko Kure Mali bɛ yɔrɔ min na bi poste de police o tɛ a bɔ bilen. U ka laɲini ye commissariat de sécurité publique o dɔ kɛ se ka na Kure Mali dugu kɔnɔ. Kure Mali dugutigi a n'a ka dugudenw u y'u ka nisɔndiya jira ka kɛɲɛ ni polisi ɲɛmaa dankan ka nali ye sanyɛlɛma kɛ Kure Mali kɔnɔ. O waaso la ni nin taama in ye Kure Mali dugu kɔnɔ. Dugutigi tɔgɔ la Bouakar Komu a y'a jira k'a fɔ ko Mali mako bɛ faamaw la minnu janbɛ u ka sigidalamɔgɔw la. Ale ka faamuyali la lakanabagaw man ka kɛ berekɔnɔmɔgɔw ye u ka ŋaniya la k'u ɲɛ da sigidalamɔgɔw kan ka masala ni sigidalamɔgɔw ye walasa ka se ka kunnafoni jɔnjɔnw sɔrɔ lakana bɛ se ka sabati cogo mun na. Dugutigi tɔgɔ la Musa Bouakar Komu a y'a jira k'a fɔ ko waati ni waati Laginɛ faamaw bɛ wuli ka na bɔ u ka mɔgɔw ye ni Mali faamaw fana nana bɔ u ye dan tɛ o nisɔndiya n'o bonyana. A ka taama kuncɛ kumaw la polisi ɲɛmaa dankan contrôleur général de police Musa Bouakar Mariko a ye foli ani waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin minisiri ma min ka baara ye lakana ye jamana kɔnɔ ni o ye général de division Saliou Traoré ka se polisi ɲɛmaaba ma ni o ye inspecteur général de police Musa Ag Infayi. U sɔnni ka nin hakilina in sɔnji la walasa ka jamanadenw kuma ɲɔgɔnya k'u lamɛn k'u kungelennaw an'u ka laɲiniw dɔn walasa lakana bɛ se ka sabati jamana kɔnɔ cogo min na. Ka masakɛ ni a nana hali ni a ye heure kelen kɛ o bɛ an fa o parce que an m'a miiri aw bɛ na ni aw nana dunya bɛɛ b'a fɛ ka i ɲɛmɔgɔ ye o bɛ frontière ni kalo o kalo an b'a fɛ k'an ka ɲɛmɔgɔ ye o parce que an ni jamana minnu bi dan bɔ un semaine o bɛ se ka cargo 5 6 bɔ o bɛna u ka frontière nin na u b'u yɛlɛma an b'u ye o an fana dɔ b'an bolo ni an taw nana an fana tɛ content donc aw nali an kɔni a diyara an bɛɛ ye k'a ta dugutigi ma ka se jeunesse ma ka se population ma bɛɛ kɔntalen dɔ bi wallahi hali n'aw seginna bi an bɛ sɔrɔ parce que ŋaniya wasa kɛra o i y'a dɔn aw bɔra aw bara aw nana aw ka denmisɛn minnu sɔrɔ yan aw nana aw sɔrɔ sewa la sayi yɛlɛmɛlen an bɛ o sewa la alhamdulilayi an fana ni an badenw kɛlɛ foyi t'an ni ɲɔgɔn cɛ bi. Polisi ɲɛmaa dankan contrôleur général de police Musa Bouakar Mariko a y'a jira k'a fɔ ko hami yɔrɔ min na bi ko hakilina min bɛ wele ko sécurité de proximité o tɛ se ka kɛ cogo si fɔ finitigiw ani sigilamɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka tiɲɛnikɛlaw kɛlɛ. A y'a jira k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na bolojiɲɔgɔn ma finitigiw ani sigidalamɔgɔw ka tɛgɛden ɲɔgɔn ma de bɛ se ka kɛ sababu ye ka basigi sabati jamana kɔnɔ ka bɛnkanni kɛlɛ. Taama ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛra ka bɛn nɛgɛ kanɲɛ 3 ma ni o ye 3 heures du matin. Basigi tɛ yen ni lakana tɛ Mali mako bɛ basigi ani lakana na bi. Ala ka san 2020 kɛ basigi ani lakana ye an ka jamana kɔnɔ. An ka jamana lakanabaaw ka bolofara min ɲɛsinnen bɛ ka se k'u ka kunnafoniw jɛnsɛn olu fana ye kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn ni juma tɛmɛnen ka se ka maaw la fɛrɛ fasiya ni u ka pankuru dɔ ka lahalaw ye pankuru min n'o y'a sɔrɔ sivili dɔ tun ye a ka magoɲabaaraw kɛnɛ a ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ kunnafonidi kɛnɛ in senfɛ général mun bɛ n'u k'a ma ko général de brigade Dawuda Danbɛlɛ ale y'a jira k'a fɔ o pankuru min bɛ n'o y'a sɔrɔ civil dɔ ye a ka magoɲabaaraw kɛnɛ ye ko pankuru kun tɛ mun n'a kun singalen don wa a ma kɛrɛnkɛrɛn ni a tigilamɔgɔ ye a labanna k'a jira k'a fɔ jamanaden kelen-kelenna bɛɛ bɛ se ka i mago ɲa an ka lakana tigilamɔgɔw ka pankuru la madama ni tɛmɛna ni a tɛmɛsiraw ye. Abdulkarim Sako ni a ka jatala Ibrahima Kulubali olu ye mun sɔrɔ ka bɔ kunnafoni kɛnɛ in kɔnɔ an ka jɛ ka ɲɛmadɔ fɛ. K'a fɔ an ka Mali surasiw ka avion min bɛ kɛ ka surasiw ta n'an b'a fɔ ma ko avion de transport o bilali
jamana mɔgɔ ka bolo kan walasa u ka se k'u ka ciw ɲɛnabɔ n'a ye o de kuma bɛ sen na an ko o kuma in na directeur DIRPA y'a ɲɛfɔ cogo min a kan kan o ka kɛ wa ou bien a man kan o ka kɛ a y'o ɲininkali kɛ mais ni o bɛ kɛ a bɛ kɛ hukumu jumɛn kɔnɔna la o ɲininkali kɛra a laban ye k'a fɔ anw b'a an sɛmɛ mun na walasa k'o baara in kɛ an ka kuma daminɛ na an y'a fɔ de k'a fɔ ko laɲini minnu kɛra armée de l'air ye walasa a ka mission na jamana kɔnɔ a ka se k'a ka mission kɛ o laɲiniw kɔnɔ a fɔra ko armée de l'air ka taabolo dɔ ta min b'a to armée de l'air armée bɛɛ lajɛlen ani jamana bɛ se k'a bolo di ɲɔgɔn ma o hukumu de kɔnɔ jamana fa minnu bɛ yen ni armée de l'air ka transport avion bɛ taa yen donc o jamana fa ninnu na ni armée de l'air ka avion tatɔla don ni sɔrɔsiw ye ni sigiyɔrɔ bɛ avion kɔnɔ civiliw fana bɛ se ka taa walasa ka taa o yɔrɔ in na donc o transport ko min filɛ nin ye avion minnu bɛ kɛlɛ kɛ olu tɛ o la mais avion minnu bɛ mɔgɔ ta ka bɔ yɔrɔ dɔ la ka taa yɔrɔ dɔ la o avion dɔrɔn de bɛ ta o baara in kama o de kama fana avion bɛ o civiliw ta kuma kelen-kelenw na mais a fana yamaruyalen don k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ mago bɛ avion na walasa i ka t'i ka ci dɔ ɲɛnabɔ o fana bɛ se ka kɛ n'o bɛ kan ka kɛ o bɛ kɛ sigibolo 4 de kan a fɔlɔ ye min ye o k'a sɔrɔ an ka avion ka ɲi o kumanin na a filanan ye min ye an b'an sinsin o yɔrɔ kan o donni kama o b'a sɔrɔ ni e ka o avion ɲinini don ani anw ka sɔrɔsi ci dɔ bɛ yen i ka da la k'a fɔ sɔrɔsi ci in de bɛ kɛ e ka ci bɛ to yen a sabanan ye min ye i y'a ɲini an ka avion ka taa yɔrɔ min an ka da la k'a fɔ an ka avion bɛ se ka se o yɔrɔ la hɛrɛ ni baden na ka sɔrɔ kasara ma avion sɔrɔ kasara ma mɔgɔ si sɔrɔ a laban ye min ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ anw ye sɔrɔsiw de an ka ɲɛmɔgɔw ka yamaruya kɔnɔ ni anw b'a jateminɛ n'a bɛ se ka kɛ an b'a ɲɛfɔ ɲɛmɔgɔw ye olu bɛ an yamaruya an k'a kɛ donc a bɛ kɛ o de kɔnɔ min bɛ fɔ ka d'o kan avion minnu bɛ kɛlɛ kɛ mɔgɔ tɛ ta o avion in na o kɛlen don kɛlɛ dɔrɔn de kama maintenant avion minnu fana bɛ mɔgɔ ta a bɛ se ka mɔgɔw ta mais dɔrɔmɛ tɛ sara f'an ka o fɔ dɔrɔmɛ tɛ sara minnu bɛ ta n'o y'a sɔrɔ u ni sɔrɔsiw bɛ ta nka ni e mɔgɔ min kɔni ye avion ta k'a fɔ e bɛ fɛ ka t'i ka ci la a bɛ se ka kɛ sarali ko dɔ bɛ se ka bɔ o la donc o de kun fɛ k'a ɲɛfɔ aw ye ni avion ko in kan. o fana de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw ma Kafunɛ Bacili ale bɛna bi taa walawalaliw k'an ye. Burkina Faso jamana kɔnɔ ka bɛn ni sibiridon ye bolimafɛn kari dɔ tɛmɛtɔla yɛlɛnna Bambara nin ka fodon ka taa ni Burkina Faso jamana kɔrɔyan fanfɛla ye ka digi tilebiyanfan kan a bɛ taa se fo mɔgɔ 14 na minnu bɔnɛna u niw na o maa sabagatɔw la école-den 7 b'o cɛma nin ye kunnafoni min dara Burkina Faso jamana gouvernement yɛrɛ fɛ ka bɛn ni kari ye kasara in yɛrɛ bi sɔrɔ waati min na bolimafɛn kari 3 de kun dalen no ɲɔgɔn kɔ u bɔra Toyini dugu kɔnɔ u kun b'a fɛ ni k'u kunda Tugan dugu de kan ka bɛn sibiri sɔgɔmada ma kari in saba bɛ falen buna adamadenni na a kun bɛ taa se fo passager 160 ma o bolimafɛn kari 3 ninnu de cɛma dugu taa sen fɛ kari kelen yɛlɛnna fodonbada nin ka fodon ni a kɔnɔmɔgɔw ye o de kɛra sababu ye ni ka maa 14 ni daji maa jogin ta hakɛya o bɛ t'i jɔ maa 19 na minnu ka jogin daw ka jugun kosɛbɛ maa minnu ni olu jogina kosɛbɛ ka sanga ni bolimafɛn yɛlɛni ye fodonbada nin kan u cɛra garagara la teliyala ni k'u kunda n'u ye Tugan lopitani so kan walasa u ka furakɛli kunfɔlɔw ka se ka ta kɛ ka sanga ni nin waliya cɛjugu in ye min kɛra sababu ye ka niw bɔn Burkina Faso jamana maa ɲɛmaw ye waliya in kɔncogo sugu bɛɛ lajɛlen na ni k'u ka nisɔngoyaw jira bolimafɛn in fodonnen kɔfɛ sabaga 14 cɛma école-den 7 minnu kun bɛ kari in kɔnɔna na u nalen kɔfɛ sanyɛlɛma seliw kɛ u masaw kɔrɔ u kun b'a fɛ ka segin ni k'u kunda u ka kalansow de kan o taama de sen fɛ kasara in ye u sɔrɔ ni k'u bɔnɛ u niw na ni fodonbana ni min ni a fodonna ni bolimafɛn ye banbaganci mɔgɔ foyi mi kanbɔ fɔlɔ k'a fɔ ko olu nɔ ye nin waliya cɛjugu ye.
Cadi jamana kono foroba baaraw bi sɔn ka jɔ ka bɛn ntɛnɛndon janvier kalo tile 6 ma a ka can Cadi jamana foroba baarakɛlaw ka lapasa jɛkulu camanw ye minnu kɛlen do ka labɛn sabati k'u bi sɔn ka taa baarabilancarina ni jamana maa ɲɛmaw mu u kɔfilɛ u ka laɲiniw na laɲini minnu yɛrɛ ni a layidu kun tara jamana gouvernement fɛ ka ban o kuma na ni baarakɛlaw sago ma timɛ ka bɛn ntɛnɛndon janvier kalo tile 6 ma baarabilancari bi sɔn ka kɛ Cadi jamana gouvernement kun ye layidu caman ta Cadi jamana foroba baarakɛla nunu ye i n'a fɔ komi u ka prime ko ani u ka indemnité ko o tɔrɔmɔɲɔ minnu ni olu tigɛra u la kabini ni san 2000 ani san 16 san layidu dira k'a fɔ jamana foroba baarakɛlaw tɛgɛ na da o tɔrɔmɔɲɔ nunu kan ko kura ka bɛn ni ɲinan san yɛrɛ daminɛ ye nka fɛn min bɛna k'a fiɲɛmayɔrɔ ye jamana maa ɲɛmaw y'a dajira k'a fɔ tɔrɔmɔɲɔ in na labila baarakɛla nunu ye sigiyɔrɔ mani sigiyɔrɔmaw nga o hakilina ye mata jamana foroba baarakɛla nunu jimisira fɛ bawo a laɲininen do baarakɛla nunu fɛ k'a fɔ u ka o tɔrɔmɔɲɔ fɛn fɛ ni o kun tigɛlen do u la kabini ni san 2000 ani san 16 fo ka na se bi ma k'a bɛɛ lajɛlen de ka kɛ ɲɔgɔn kan ni k'a daw tɛgɛ siɲɛ kelen Burkina Faso jamana baarakɛlaw ka lapasa jɛkulu u ye ɲɔgɔn ye ka bɛn sibiridon janvier kalo tile 4 ma sigi min sen fɛ bɛn kɛra fɛn min kan lapasa jɛkulu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba plateforme syndicale revendicative ani jamana maa ɲɛmaw ka sigi senfɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ o la baarakɛlaw ye bɛnkan minnu tara n'o bɛ tali kɛ u ka tɔrɔmɔɲɔw sarali kan sara ni sara baarakɛlaw ko u tɛ jɛn ni o ye wa ko jamana maa ɲɛmaw k'a lajɛ kura ye ka nɔba bɔ ka kɛɲɛ ni olu ka laɲiniw ye sani ntɛnɛn cɛ ko n'o tɛ k'u y'a bila da min kan k'a ninnu bɛ taa o da kelen kan tugun nka ka bɛn ni ntɛnɛndon ye sigikafɔ wɛrɛ ka kan ka kɛ jamana gouvernement maa ɲɛmaw ani lapasatɔn maa ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ o sigi in de senfɛ u na ɲɔgɔn ta ni ɲɔgɔn bila dɔn nga sani ntɛnɛndon cɛ sigi min kɛra baarakɛlaw ka lapasa jɛkuluw ka fara ɲɔgɔn kan tɔn maa ɲɛmaw ani baarakɛlaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ u ye layidu di baarakɛlaw ma k'a fɔ nisɔngoya min bɛ u la ka sanga ni jamana maa ɲɛmaw ka layidu talen ye k'u na kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen lase jamana maa ɲɛmaw ma ka bɛn ni sibiridon wulatilejan ye wele bila la baarakɛlaw ka lapasa jɛkulu ninnu ma jamana maa ɲɛmaw fɛ o sigi sen fɛ u bɛnna ka k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni sankura joli ye tɔrɔmɔɲɔ minnu ni olu bɛna sigi baarakɛlaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la indemnité ani prime ko kun kan ko dɔ bi fara o musaka hakɛya kan baarakɛlaw ye o kɔni na kɛ kunnafoni duman ye kunnafoni duman min ni u bɛna bɛn baarakɛlaw ma Libi jamana kɔnɔ Tripoli susuli dɔ kɛra sani dugu cɛ ka jigin Tripoli sorasiya kalanso kan école militaire de Tripoli ka bɛn ni sibiridon ye susuli in sani dugu cɛ a kɛra sababu ye ni ka maa 28 de bɔnɛ u niw na kunnafoni in bɔra jamana gouvernement d'union nationale yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnɛya ko minisiriso babu sentigi sorasiya kalanso in jogo yɔrɔ bɛnnen do Libi jamana faba camancɛ kin yɛrɛ dɔ de la ni o ye kin ye kin min ni a bɛ Fayez El Sarraj ka gouvernement d'union nationale ka bolo kan susuli in kɛra ka ɲɛsin o yɔrɔ de ma kɛnɛya ko minisiriso ka babu sentigi ka fɔ la maa minnu ni olu bɔnɛna u niw na k'o ye sɔrasiya kalandenw ye u ko a ma ko kadew susuli in kɛra ka jigi u kan sani dugu cɛ ka kɛɲɛ ni u ka o don tile fara ɲɔgɔn kan waati ye sani bɛɛ lajɛlen kun ka i siyɔrɔw ɲini ka sara in y'u sɔrɔ o kuma di Fayez El Sarraj ka gouvernement d'union nationale kɔni kɛlen do ka bisigiya ta ka ɲɛsin maréchal Khalifa Haftar ka kɛlɛkɛcɛw de ma k'a fɔ ko nin bingani waleya in bi sɔn ka kɛ olu de nɔ ye nga fan filɛ waati min na i ko bi kunnafoniya kɔni ma bɔ maréchal Khalifa Haftar n'a ka kɛlɛkɛcɛw yɔrɔ k'a fɔ ko u nɔ yera waleya in na ka bɛn ni kari sɔgɔmadafɛla ye wulikajɔ dɔ fana tara ka ɲɛsin lamerikilakaw ka sɔrasilakaw ma ani Kenya jamana sɔrasilakaw ma u ka sɔrasiya dagayɔrɔ la Lamu Kenya jamana kɔnɔ ka taa ni kɔrɔyanfan ye Somali jamana dancɛ la wulikajɔ in kɛra banbagaci jɛkulu min fɛ o ye Shibobu banbagaci jɛkulu ye groupe islamiste somalien Shibobu banbagaci jɛkulu ninnu ye nin wulikajɔ in ta ka ɲɛsin sɔrasilakaw dagayɔrɔ min ma Kenya jamana kɔnɔ a bi wele ko Kansimba o wulikajɔ in y'a siɲɛ fɔlɔ de Shibobu banbagaci jɛkulu ka wulikajɔ cɛjugu ta i n'a fɔ komi ni ɲɔgɔnna ka ɲɛsin Kenya jamana ma kabini ni san 2000 ani san 11 san ni Nairobi kaw kun ye kɛlɛbolo dɔ ci Somali jamana ma walasa ka se ka dankari kɛ Shibobu banbagaci jɛkulu la ni o ye banbagaci jɛkulu ye min ni Al-Qaida o Maghreb islamique tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo jɛjugu la Kenya jamana sɔrasiya babu sentigi ka fɔ la ni o ye colonel Paul Njuguna ye a ko maa ŋaniya jugutigi ninnu mɛnna ka nin jɛjugu in labɛn a y'a jira k'a fɔ
fɔ ko kabini ni sɔgɔmada fɛ nɛgɛ kanɲɛ 5 tɛmɛnen ni sanga 30 ye k'u kun y'a lajɛ ni ka susuli kɛ sani dugu cɛ nka ko o jɛjugu ma se ka sira sɔrɔ u bolo barisabu ka daa kan lakana tigilamɔgɔw sera k'u kanga u ni o waleya jugu in kɛli cɛ o de bolodalen kɔfɛ min senfɛ u ye banbagaci mɔgɔ 4 faga nka sɔrasilakaw ka fan fɛ dantigɛli ma kɛ sɔrasiya babu sentigi fɛ n'o y'a sɔrɔ nin tora sɔrasilakaw fan fɛ. Lagine Bisaw jamana ɲɛmaa kura Umaru Sisoko Ambaliw ka furuba nundon kɛlen kɔfɛ jamana ɲɛmaaya la Lagine Bisaw a ye dugutaa minɛ ŋaniya siri munumunu salubi na k'a fɛ Senegali faaba la Dakar, Brazzaville ani Abuja. Taama in laɲini ye fɛn min ye Guinée Bisaw jamana ɲɛmaa kura bolo o ye ka se ka taa bonyamasegin de kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ni u ka dɛmɛɲɔgɔnya sera a ma ani u ka kɔkɔrɔmadonni wale walasa a ka se ka bi ye a jamana ɲɛmaalama. Dantigɛli dɔ kɛra Umaru Sisoko Ambaliw fɛ dantigɛli min senfɛ a y'a jira k'a fɔ ko ale teri man ca o cogo la nka ko teri minnu bi ale bolo ko teri sɛbɛw don wa ko jɛkɛ kunbɛn ni u ye taama min ni a nu mina ta Guinée Bisaw jamana ɲɛmaakura Umaru Sisoko Ambaliw fɛ a bi dabɔ Senegali jamana de kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la faaba la Dakar walasa ka se ka t'i ɲɛda Senegali jamana ɲɛmaa Macky Sall kan ani min cɛ jɛɲɔgɔnyaw sinsilen don kosɛbɛ fo k'a kɛ balimaya ye u cɛ jɛɲɔgɔnya dabɔra kabini ni san 1998 san ni Umaru Sisoko bolibaatɔ taara bisimila minɛ Senegali jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Macky Sall ka denbaya la ka sanga ni Lagine Bisaw ka guerre civile mankanw ye ka sanga ni san 2009 min ye ni Senegali jamana ɲɛmaa Macky Sall sigira golo kan Senegali jamana ɲɛmaaya la Umaru Sisoko Ambaliw y'a jira k'a fɔ k'a kun ye duwawu don kɛ ale ye k'a fana ka se ka Guinée Bisaw jamana mara k'a y'a fɔ cogo min na a kɛra o kɛcogo la k'o kuma na a ka kan a ka bonya segin Macky Sall ma ka da u cɛ jɛɲɔgɔnyaw kan min tɛmɛna teriya yɛrɛ kan fo ka balimaya nati o bataki in bilara Lagine Bisaw jamana ɲɛmaa kura Umaru Sisoko Ambaliw fɛ kunnafoni sɔrɔ sira kura réseau Twitter sanfɛ. Wasadensigi kalataw dɔgɔdalen don Komorikaw fɛ yen nɔ ka bɛn ni janvier kalo tile 19 nata ye fanga ɲinitɔ minnu ni olu ni jamana fanga bɛ ɲɔgɔn kan fɔ olu kɔni bɛ u fila n'u dɛbɛw bɛɛ lajɛlen na wasadensigi kalataw ɲɛbila labɛnw na nka fanga sinamatɔw ka fan fɛ olu ma sɔn k'u sen don wasadensigi kalata baaraw la ka sanga ni wasadensigi yɛrɛmankutu baaraw ye cɛbɔ minnu ni olu kanbɔlen don ni olu ye indépendantw ye olu de kɛlen don disibaw ye yɛrɛmankutu baaraw kɔni ti ten i n'a fɔ komi yɛrɛmankutu baaraw bi deli ka sigi sen kan cogoya minnu na bawo a taa ni ka seginw sumayalen don donu ni bala tɛ ka gosi bɔlɔnfurancɛw ni ɲɔgɔn cɛ mankanw tɛ ka kɛ fanga ɲinitɔnw fɛ wa fara ɲɔgɔn kan ba fana o tɛ ka sigi sen kan cɛbɔ indépendant minnu ni olu kanbɔlen don u y'a kanu ni ka gɛrɛ dugudenw na ni ka yɛrɛmankutu baaraw kɛ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a ye yɛrɛmankutu baaraw bɛ ka taa nin taabolo in na n'a ma ɲɛ k'a fɔ politiki ko binakun kan farafaraliw ni ɲɔgɔn faamuyabaliya camanw bɛ yen ko waati sera jamana kɔnɔdenw wulila ka bɔ sunan na u tɛ fɛ k'u yɛrɛ bila mangangolonciw la bilen wali kelen ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ko meeting kow dan b'a yɛrɛ ye jamana kɔnɔdenw sigilen don u siginɛw la wa k'u b'a laɲini k'u ka dɛmɛ ɲɛsin cɛbɔw ma cɛbɔ minnu ni olu yɛrɛ de bɛ wuli ka taama ka se u ma k'u to u sigiyɔrɔw la u ka kinw kɔnɔ u ka denbayaw kɔnɔ ani u ka fɛɛrɛbaw kan walasa u ka se ka jɛ ka kuma ka masala kunkilennaw ani laɲiniw kan. O fana de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔliw na mun labɛnna kunnafoni so ɲɛmaa Sofia kɛ ni kuma in ye aw k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ.